Filɛbɔ an b'a fɔ ka waleɲuman ka barika da k'a fɔ ka dan sa ka kunnafoni kɛnɛ kan actu paix min bɛ tali kɛ bɛn ni kɛnɛya kun kibaruyaw kan minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ farafinna ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. O dan sa ta ko 126 kɛnɛ kan bakurubaw filɛ nin ye. Think Peace maa ɲɛma ni o ye coordinateur national ale kɔni tun bɛ kunbɛ dɔ kɛnɛ kan min labɛnna min bɛ tali kɛ Istarfuma olu fɛ min ye Tchadkaw olu ka faba kɔnɔ Jamena fɛn minnu kɛlu ko la an bɛna lakale k'o la. Mopti mara la baaraw kɔni bɛ ka taa ɲɛ hali bi min bɛ tali kɛ jamanadalajɛw mun bɛ tali kɛ Think Peace ka baaraw hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni jatigitan u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o baaraw bɛ sen na fɛn minnu bɛ ka k'o la an bɛna ɲɛfɔli k'o la o de bɛna fara min ye jamana kɔkan kibaruyaw la warikaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔ fana bɛ sen na bi musolaka dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu fana bɛ ka wulikajɔw kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi walasa adamadenya koɲɛw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na bɛn bɛ se ka kɛ sigidaw kɔnɔna na cogo min na sigafɔ bɛ se ka kɛ damu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u ka sigida min bɛ yen nɔ a bɛ fɔ o ma ko Boku fɛn minnu b'o o la an bɛna ɲɛfɔli kɛ o la o de bɛna fara kunnafoni senatɛliw kan ka nin dɔgɔkun kunnafoniw dafa a kana taa yɔrɔ wɛrɛ la walalo bɛna k'aw sɔn. I n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min na min ye coordinateur min bɛ Think Peace ale baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛminɛ bi février kalo la ale tun bɛ min bɛ tali kɛ Jamenakaw fɛ yen nɔ ni o ye Tchad faba ye Abdul Kola Bokum ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin kunbɛn in ye a bɛ farafinna jamana minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ farafinna Sahel cɛncɛn ka jamana olu de kofɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu minnu b'u kɔnɔna na olu kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min ko bɛɛ lajɛlen kɛla Tchad ko ka fɔba la Jamena min bɛ tali kɛ Isɛrifu olu kɔni tun bɛ a ko kɛnɛ kan ko labɛnbaa dɔ kun ye olu ye sigilamaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na minnu bɛ Mali kɔnɔ Burkina Faso ani Niger walasa ka se ka sigikafɔ kɛ damu ye u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka na ni fɛɛrɛw ye cogo min na fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ mun ye gɛlɛyaw ye ka se ka u kunbɛn u kana bi cogo si la ani fana ka se ka don o don an ka ɲɛnamaya o ko bɛ se ka kologiriya cogo min na gɛlɛyamisɛn minnu bɛ se k'an sɔrɔ an bɛ se k'an bɛrɛbɛn n'o gɛlɛyamisɛnw ye cogo min na ani ka se ka fura jɔnjɔn ɲini o la o tun bɛ kɔni kɛla sababu ye coordinateur yɛrɛ ka fɔ la ka na ni hakilila minnu bɛ yen nɔ ani baara minnu kɛla ni jamana saba ninnu kɔnɔna na u ka se ka u ka dɔntaw ni o n'a ɲɔgɔnkow ka o tila u ni ɲɔgɔn cɛ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ n'o ye kumakanw ye mun bɛ se ka na ni gɛlɛya ye ani ɲɔgɔn cɛ k'an kɔ don ɲɔgɔn na walima ka na ni farafarali ye o kumakanw fana u bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na ani u bɛ se ka kunbɛn cogo min na kumakɛla ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka kɛ gɛlɛyamisɛnw olu wulili sababuya ye cogo min na kumakɛla u fana kan janko an bɛ don min na i n'a fɔ bi cɛncɛn ka jamana minnu bɛ yen n'o bɛ an ka jamanaw kofɔ a bɛ bila o fana minɛn kɔnɔ bi min ye don o don ɲɛnamaya bɛ se ka kologiriya cogo min na u ka kɛ kologiriya kuntagalajan ye walasa ka na ni basigi ani bɛn ye an ka yan fanfɛlaw fɛ kumakɛla ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan minnu tun bɛ yen nɔ olu kɔni ka yeta ni fɔtaw la ni kunbɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka na ni baara minnu bɛ yen nɔ ni o baaraw bɛ ka kɛ min ye ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ ni a bɛ olu kofɔ a kɔni na kɛ sababu ye ka olu kologiriya janko farafinna cɛncɛn ka jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sigi la ani kana bɛn sinsin ani ɲɔgɔn cɛ bɛn min ye bɛn kuntagalajan ye ani cogo min na an bɛ se k'an bɛrɛbɛn ni diɲɛ gɛlɛyaw ye n'an bɔra o yɔrɔw la bakuruba filanan bɛ taa n'an ye min ye Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya projet mara ni kunnafoni o baara minnu bɛ ka sigi ka waleya bi Think Peace ale ni Charles for Common Ground fɛ musaka bɔbaa ye farajɛla kelenya tɔnba Union Européenne ye olu kɔni bɛ ka taa ni baaraw ye ɲɛ janko ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ sigi minnu bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka se ka kunnafoni di maaw ma ka se ka maaw bilasira min bɛ an ka jamana yɛrɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ko fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o tun bɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye olu kɔni kɛra sababu ye ka sigi in kɔni k'a sɛbɛkɔrɔja sabula kumakan minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ maaw kɔ don ɲɔgɔn na o ɲɔgɔn na ɲɔgɔnna gɛlɛyamisɛnw ani kunnafoni jatigitanw kunnafoni minnu ye kunnafoni kolonw ye sinsin man ka kɛ olu kan cogo min na kɔni ye ja jira maaw la ani fana maaw sera ka kuma ta ka u ka hakililaw fɔ k'u fɛlaw fɔ ka min ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka o kɛ a ko siratigɛ la k'o kɛ directement yɛrɛ la a ko kɛnɛ kan a kɛra sababu ye maaw ye fɛɛrɛ jɔnjɔnw fɔ a ko kɛnɛ kan ani ka hakililajagabɔw kɛ hakililajagabɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ walasa ka se ka min ye ni gɛlɛyamisɛnw ye ka se ka fura ɲini o la ani ka se ka don o don ɲɛnamaya kɔ o sinsin an fɛ yan nɔ baarabolo dɔ fana bɛ sen na baara min bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔni tɔ kologiriya Think Peace yɛrɛ fɛ u ko o de ma ko allo Think Peace o kɔni bɛ kɛ sababu ye ka maaw lamɛn ani ka u bilasira ni fɛɛrɛ ni dabaliw ye o bɛ kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni maa minnu bɛ fɛ ka o ko ɲɛdɔn bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la n'i bɛ Mali la ka ban i bɛ 82 12 03
83 n'i y'o ta ka ban maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko aw kɛla nin ko dɔ seere ye ni o bɛ tali kɛ ŋunuŋunukan dɔ kan walima an nana bin min ye kumakan kɔnɔ kumakan min bɛ kɛ sababu ka maaw kɔdɔ ɲɔgɔn na ka na ni gɛlɛya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ni turuma dakun ye kelen a bɛ se ka wuli ka nin nɛgɛjuru sira la u bɛ bilasiraliw kɛ aw ye u b'aw lamɛn ani fɛla minnu b'aw la u bɛ o fana bɛɛ lajɛlen ta ba la n'a sɔrɔ a bɛ jamana kɔkan na sa a bɛ plus 223 a b'o bila ɲɛfɛ a bɛ sɔrɔ 82 12 03 83 a b'o ta n'o kɛla o ye jigiya dafalen jamana kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Kɔwarikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ u ka sigida min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Buko o kɔni sigidalamaw olu ye kunbɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ jango ka kɛ ni février kalo tile 19 ye walasa sigi bɛ se ka kologirinya cogo min na u ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen nɔ ni o bɛ a wele k'a fɔ ONG Génération Femme du 3e millénaire olu kɔni ye nin sigi waleya baarabolo yɛrɛ bɛ bila fɛn min kɔnɔ o de ye kumaɲɔgɔnya ye denmisɛnninlaka sifinw olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya sabatili janko u ka mara min bɛ yen n'o y'u ka kafo ye o bɛ se ka kɛ o kafo kɔnɔ cogo min na ni o ye sous-préfecture min bɛ Buko ale kofɔ min kɔni ye nin ko ye hakililaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka banba ka kɛ nin jɛrɛjɛkulu de fɛ nka u bɛ ka kɔkɔrɔma don baara la ni o ye coopération allemande n'an b'a wele k'a fɔ GIZ olu de fɛ u ka nin fanfɛla ninnu fɛ min kɔni ye hakilila ye u kɛlen bɛ ka sɛbɛn fura kɛrɛnkɛrɛnnen dilan ni o ye charte ye n'a bɛ kuma u ka sigi kɛcogo min ye maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni gɛlɛya misɛnw bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye forotigiw ani bagan maralaw ye tuma caman ba ye k'a fɔ foro binyɔrɔko ani baganw tɛmɛsirako la a bɛ kɛ gɛlɛya ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ damu ye cogo min na ka se ka ko ɲɛsigi foro binyɔrɔ ka yira maaw la min ye baganw tɛmɛsira fana ka yira maaw la a bɛ kɛ sababu ye ni maa ninnu kelen-kelen na gɛlɛya tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ don o don ɲɛnamaya bɛ se ka kologiriya cogo min na ani an bɛ se ka cɛfɔ ni kan bɛ kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni fɛɛrɛ minnu ye ka damakasiw kɛ o ko siratigɛw la ani lɔkɔliso minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ min bɛ tali kɛ piko o lɔkɔliso ko o bɛ se ka jɔ cogo min na ka o kɛ sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ye jigiya ye ani yɔrɔ min bɛ n'o ye muso jigiyɔrɔ ko fɔ maternité n'o bɛ bile i n'o duwa n'o b'o fana sigida ko fɔ mara kelen in kɔnɔna na u ko bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ ni fɛn min ye u kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ senatolanciba labɛn u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna kɛ marisi kalo ale ban yɔrɔw la n'ala sɔnna ma o fana bɛna kɛ min bɛ tali kɛ nin sigida kelen in na walasa ka se ka bɛn ni kelenya k'o sinsin sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi o de b'an ta kunnafoni senateliw na. kunnafoni senateliw bɛ segin ka na n'an ye FINPIS ka baara hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ février kalo tile 16 FINPIS coordinateur ale kɔni ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ chef de projet min bɛ équipe Famako de ale kofɔ ka ɲɛsin a ma k'a fɔ min bɛ bonyamasegin kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔ u ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin académie des champions de la paix o tako sabanan ma n'o kɛla san 2025 o décembre kalo waatiw la a kɛla sababu ye u ka dɛmɛ kɛla sababu ye ka na ni min ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabatilen Famako de ma olu de ko don denmisɛnnin sifin maa 100 ani maa 50 bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kalanbolo sɔrɔ minnu bɔra Burkina Faso jamana kan Mali Niger o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye kalan kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min makama bɛɛ lajɛlen dafalen don a kɛla maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ u ye kalan min kɛ o kɛla sababu ye k'u kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ sinsin kosɛbɛ don o don ɲɛnamaya sabatiliko ɲuman kan janko ka se ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ani kelenya ka ni an bɛ se ka don o don ɲɛnamaya dilan cogo min na n'o bɛ kɛ siraw bɛɛ lajɛlen la ɲuman ɲɛ a kɛla sababu ye ka ni maa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'u laban k'u kɛ o tigilamaw de ye FINPIS kɔni bɛ to min ye a jɔyɔrɔ la k'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ dɛmɛ kɛ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ wa u tɛ saliya o baaraw la walasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na bɛn ni kelenya kuntagalajan ko don mun bɛ Maliden bɛɛ lajɛlen ko fɔ dakuru ye kelen an ka diɲɛ dɔnniya kuraw siraw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sabula baara in kɔni ye jɛ ka baara de ye ka bɛɛ fo filɛbaw n'a ye ja ninnu lajɛ a y'u cari a k'u kolonkolon walasa maa caman ka se ka nin kunnafoni ninnu sɔrɔ ala ka bɛn ni kelenya sabati Mali kɔnɔ farafinna ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a kɛtogo kan.